Badou, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Biye ikado jumayi dogokun do na son herema do anye no so kuna foni para keneka na be wele ko revue de la presse ka sebenkala be mi se nazara kana amba ele mabumana kana ka di awma ladriya kono nani mami be ambi oye Jakarija Keita aywa ale be ibika deni kurkile na le na je kase ka baranga nyoko fe Jakarija السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله الحمد لله كيف الحال؟ بنية أيوة نصر نية أنا عربو كان فصاح هو أنا عربو كان فصاح بنية نصر نية إرف دي بيرسونية تم تي في نية أيوة السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله مغنية فلمية فارسينية إيطالينية أمريكية أيوة عرب سعودية بلجن سلم عليكم نية الحمد لله نعرف كان فيه نعرف كان فيه أي بيرمي ببغنية أنا بغنية النية كوني Eni tara arabula be yara men niya ko di ima jiya ka ko fa arabula uba foro ko niya assalamu alaikum niya ne ko ne nyane ne ka do ko niya ye kuma photo e ne tumulungu ka urado de to ko niya yere ni arabu ka yere de photo ko ni arabu ka de photo tande yemfa moi tabarikala kamale ko tila ko ni fendenna o jaranye Jakarija Keita nefle ani nyoko so kuna furi keneka o kelinde ko kerami ala joni nyake mo nyati bla ala kamale amana ndado o kunkunu nyenye la abana nika wala ko dili mano ma haramu ladriya kono orole tam TV chena muso manu demi sen fara ma koroka ambe befo ka be wala nyuma do kamale ikado ka bele jeli fo haramu ka damene ikado nyima ba fo na bla bla ikado ni o kulbali fo la laban la kulbali mo fa donso kulbali ikado zozani mode ala barama koloni daga koloni flenkolo mode ani jiflen koloni tisa koloni mode ani zogolo mode ame fole dama manu ame fole dama mbiye gele ko ka damina alela fo kana se ikado Jakarija Keita ba wala namara mode ano Fabio Fossa tu mo ke sa wolo la namara yala kelenge mga na fe mo juguma lo le ay bele taru silade jamo ke sera ko ke jiye kono namara yala jela ka sa wolo la duguma kla ka wuli ki joga masaya mne de ki siga fote ko et puis problème yi ka kla ki wuli ki jo bereni do chabi se ko la kabri yetna do ko je sa bele ko kali ma flabe minta ma saba ka wuli ki jo maningele ko kare ka wuli ga sunzumbere la ki jo atunte sore na je abi ga fi ko faso ni blue na ko de chan tabarikala sunzumbere ko ni aywa sunzumbere ni wula ki jo la balanja ame sera jima tabarikala ni bolo manaye abasiriki salo kama le facility sere amedo akono miye janjo info kama le ala kanando janjuro wa janjo yere kana fo jeli ko ala ka jeli kisi a janjo juguma facility sebe pambe le dugo bo mono nya fo nye bele dugo ko ni zuruni kama le kwa biete boko dese fasere de sebe ko janjo mo ka pumana ako miye dana ambasagu alle ka puma sendigi no al maulud angoiba fasere de ba ko dungona ga fama pila tala akwa ya yere soro anga bomako sudan yare kono jabarani so mimbe na be fama ko jeliba tv nui kama le kwa ye korofo do sangala manji bulma yele kuwe ala de sama ya dinao ya free ma pot ni pochi la o ta ko bani
ninnu ye Bandiagara Bangasi ninnu b'o fanfɛla ninnu de la ninnu t'a fɔ cogo di ninnu b'a fɔ de Siyama yalina wo ninnu ni Abdala Togo ninnu de bɛ kan kelen fɔ n'o tɛ Burama Guinée ninnu olu b'a fɔ ko Jimele ya popo Basin Kolole Burama Guinée ninnu de fɔ tabarikala fonctionnaire kura ko ani ce fasiri ni sɛbɛn kuma mɛn a ko min ye dana ambasaku ale ka kuma sentigi Al-Maulud Ongoiba fasiri ni sɛbɛn ko tarata tɛmɛnen mɛ kalo ale tile 19 san 2026 fasiri ni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ a ko ni maa min tɛ nin cɛba in dɔn a fɔ dana ambasaku ale yɛrɛ ɲɛ jɔyɔrɔ kamalen n'o ye Yusufu Toloba ye a kɛmɛ ka danaya gwɛrɛ ta ka da cɛba min kan fasiri de b'a ko jɔn tɔgɔ fɔ Yusufu Toloba kɛ ne ni Yusufu Toloba même âge a fɔ bamanankan rɔ ne ni Yusufu Toloba an bɛɛ san kelen den ye an donna dosoya ɲɔgɔn fɛ Sanogo cɛ jɛngɛ kole dɛ ala sabali sa i kun b'an da tubabukan mɔ aw bɛɛ la pipa kunna dɛ ko bɛ min f'i ye ne ni Yusufu Toloba donna dosoya la sɔgɔmada kelen ɲɔgɔn fɛ e ko cogo di a bɛ se k'o sɔrɔ a tɛ se k'o sɔrɔ k'a fɔ a ye ko ne ko ten ne tɛ nin fɔ da tɛ maa min Bamakɔ tigi k'a ɲagami fasiri di ba ko a ko nin cɛba min filɛ Abubakar Sidiki Sanogo ko a kɔni kumana a y'a jira k'a fɔ lakanabaliya Abubakar Sidiki Sanogo donda ni bɔdaw ni seleko naaniw ni ɲɔgɔn cɛ kamalen ko a y'i da don kɔrɔfɔla ni k'a sankalamanci fasiri di ba ko a kɛra min ka kuma bara la o de ye Musa Temini fasiri di ba ko waati min ɲininkaliw kɛra a ko nin cɛba in y'a fɔ ko lakanabaliya bilama kamalen ko waati dɔ sen bɛ sa minnu ye donsow ye u ni jamana a finitigiw ka fara ɲɔgɔn kan kamalen ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ a ko barisani olu ti fila ɲini koyi Abubakar Sidiki Sanogo olu donsow kamalen k'u bɛ laɲini fɛn kelen bɛɛ de bɛ u la u de kɔni ye donsoya yɛrɛ kɛlen bɛ bolokɔtɔfɛn ye cogo min nɔ donsoya yɛrɛ maabɔ mɛ nin kɛlɛ in na cogo min nɔ Sanogo u bɛ se ka fara sɔrɔdasiw kan cogo min na a ko barisani k'i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ caman bɛ dugu caman Abubakar Sidiki Sanogo minnu ni Bamanci wale tigilamaw kun kɛlen bɛ ka daga jugu kisɛ bilen sigi olu da la ko nka Ala ni olu donsow ka wulikajɔ sababu kamalen jɔn ko Ala k'o daga kisɛ bilen de samana ka bɔ yɔrɔ caman na fasiri de b'a ka kuma na a ko min ye Ongoiba ka kuma na a ko a y'a jira k'a fɔ wulikajɔ kɔnɔ bi n'a ka biya kɔni na kamalen ko in gɛlɛya yɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ koyi ko dugu dɔw de bɛ yen minnu kɛlen bɛ ka bɛnkan sɛbɛn ta u ni Bamanci wale tigilamaw cɛ kamalen bɛnkan sɛbɛn min ni u b'a jira k'a fɔ Bamanci wale tigilamaw u n'u bɛ jɛ ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye u bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a y'a jira k'a fɔ ko maa fala kamalen ko maa si den kelen tɛ danaya da o kan ko k'a fɔ k'i bɛ bɛnkan sɛbɛn kɛ i ni olu ni ɲɔgɔn cɛ a ko barisani n'i ye bɛnkan sɛbɛn bolonɔbila kɛ bi kamalen sini n'u mago jɔra fɛn wɛrɛ la k'u ni boli biribiri de bɛ don a ka dugu kɔnɔ wa u bɛna min ka di u ye u b'o kɛ kamalen hali n'o y'a sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn bɛ ani ɲɔgɔn cɛ k'u mago kisɛ kelen tɛ u la basiri de b'a ko a ko n'i ye nin cɛba in ta ni k'a lajɛ kamalen a bɛ fɔ min ma ko juriste de formation n'o kɔni ye sariya o kalanden ye kamalen k'o ye nin cɛba in ye koyi a ko wa wulikajɔw kɔnɔ kamalen k'u bɛ nin bɛɛ la dɛ ni o ye maa jugu ye a ko hali bi duguw bɛ yen kamalen k'olu ma sɔn ka bɛnkan sɛbɛn bolonɔbila kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ abada ko ka d'a kan b'a dɔn k'a fɔ ninnu ye fasoden juguw de ye wa ninnu ka wulikajɔ u tɛ diinɛ ko ye koyi kamalen k'u tɛ dɔwɛrɛ ɲini ni yɛrɛkun ɲini tɛ ne m'a f'i ye ko yɛrɛkun sɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ la wa a k'u ka laɲini kamalen ko madama maa o maa jɛnna ni a ye
ila dugu kɔni ŋɔnɔ Abubakar Sidiki Sanogo ko dabi ye ko sunati ye ko fila suna laban ma kɛ Japamani sunɔkɔ ye Sidiki b'a ko min ye dɛnɛ Amasagu ale kuma sentigi ye a kɔni y'a jira k'a fɔ jɔn ko Ala olu kɔni tɛ dɔwɛrɛ ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ koyi gouvernement ani fo ka taa se jamana masakɛ ma n'o ye Asimi Goyita ye général d'armée k'u k'a lajɛ ha ka jama dama olu donso bɛ wuli ka jɔ min na kamale u k'a dɔn u ye wa o dɔnni tɛ sanuko ye wariko tɛ koyi u ka jɔyɔrɔnin di olu ma sɔrɔdasiw ka ta ka bila u ɲɛ kamale u ka dege u la marifaw taacogo n'u nacogo la u k'a ticogo dɔn barisa olu yɛrɛ maa ye maa minnu bɛ kungo dɔn ka ban ko madama n'o kɛra Abubakar Sidiki Sanogo ko taalen ɲɛfɛ ko in bi dɔɔnin bi bɔ a la ko a bi ban pepewu ko nka k'an dɔnni wɛlɛ in kɔnɔ donsow k'a bila donsow k'a ta kamale ko k'a sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye kelen ye n'o de ye ka lakana k'o kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ k'a bɔ duga k'a ban pewu ko nka n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma kamale donsow ni sɔrɔdasiw k'a don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ kamale ko a ko in bi gɛlɛya ko ye a ko barisa ni laɲiniw ye kelen ye ko dugu dɔw bɛ yen yɔrɔ dɔw bɛ yen Bamancɛkɔle b'olu dɔn wa olu donsow fana b'o yɔrɔ kelenw dɔn nka i bɛna ye k'a fɔ sɔrɔdasiw tɛ a yɔrɔ ninnu dɔn kosɛbɛ Fasiri ye nin ye n'i y'a bɔ si k'a bɔ Lusel Mali kɔnɔ u ko y'a bɔ Janjo Info kɔnɔ. Très bien. Voilà. Comme Fasiri Senekɔrɔ ɲana a tɛ tɛmɛ nin kan alimawulu dɔ Ongoyiba a ye laɲini min kɛ an ka jamana faamaw fɛ u ka sɔn a ma. U ka sɔn dɛ. Donsow ni sɔrɔsiw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Walayi. Donsow ye kungo dɔn dɛ. Donsow ye kungo dɔn dɛ. Dogodow ni ɲɛ caman bɛ donsow b'o dɔn dɛ. Kawala an kana ɲɔgɔn nɛgɛ. U ka donsow lajɛ k'u tɛgɛ di donsow ma. U ni donsow ka jɛ ka nin baara in kɛ. Wa kamalen o t'a bɛɛ ye koyi. U k'a lajɛ ka donsow former. Baara in kɛcogo ɲuman na. Très bien. Min b'a to lakana bɛ se ka sabati cogo min na. A banna. An ka jamana i k'a dɔn cɛmancɛ bolo fɛ. A ka laɲini ka ɲi dɛ. Laɲini ka ɲi kosɛbɛ. Non n'i ye n kɛ chef d'état-major ye sisan. Non, je vais en parler avec le numéro 1. Non, même si alimawulu bɛ mɔgɔ hakili juru caralen-ba don. A ka hakili ka bon o ye bonya dan ye. Jurisi tɛ. Kamalen n'i kɔni ko sariya kalanden walima sariya ɲɛdɔnba kamalen o tigilamɔgɔ kɔni ye maa ye maa min ka miiri ta yɔrɔ ka jan. O ne ɲɛ kelen o. Kamalen an b'a fo k'a waleɲuman dɔn. O bɛ kɛ. Abdala Togo fɛn min ye maa don min fana cɛsirilen don kosɛbɛ k'a daminɛ Bankasi Baɲangara o marabolo la i ka dɔn ka wulikajɔ kɛ lakana ka sabati ale fana cɛsirilen don o la kosɛbɛ an bɛ foli di u ma barika da ko ni ce Jakarija Keita ne kun t'a dɔn ko an bɛ ɲɔgɔn ye n ka nin fɔ i ye i k'a dɔn n'an ye ɲɔgɔn ye a to n k'a la ka i ye sani i k'a dɔn fasiri sɛbɛn min bɛ ne bolo nin bɛ wele ko Maliwaba i k'a dɔn a sɛbɛkɔrɔ kuma na maa min tigɛ ne bɛ sɛbɛn in na a tɔgɔ ko Mamadu Togola Jakarija Keita kunkolo waso kɔnɔ wuli dugu min na telutigi ya furula don ka lebu sutura a tun ka ta sa n'a minɛ sa i la ko a bɛ ɲini ka filɛbaw yɛrɛ kɔrɔ gansa ni ko ye nin tɛ ko ye nka o ye telutigiw ko ye ne ta nin sutura a tɛ telu tɛ ne kun telu kisɛ kelen tɛ n na tɔgɔ fɔ sa est-ce que ne ye tɔgɔ fɔ ne dan sɔgɔ ni ko de la ne ko ni kunkoloko waso wulila dugu min na telutigi bɛ fugulan don e ko cogo di mais kunkoloko ni telutigi bɛ ɲɔgɔn sɛnɛ la kunsigi ko kɛ mais je suis leur avocat après tout kunkoloko ni telutigi bɛ ɲɔgɔn sɛnɛ la i bɛ to ka élan perdu a man di n ye i yɛrɛ fana k'i ka kɔrɔfɔ ninnu faamu i ka kɔrɔfɔ ninnu ta cogo n'a bila cogo dɔ jɛ i ka ka fugulan don bi ne yɛrɛ ka fugulan sisan don ayi n bɛ dan sɔgɔ ni ko de la ne ma f'i ye ko in kun b'a bila faso ni bulonda la ko caman kun ɲɛnabɔ wala n'a ko de y'o ye wala a tɛ i n'a fɔ ko yɛrɛ sutura don fɛn tɛ ne la a ye ɲama ni kunsigi bɔ fura ye a fɔ filɛbaw ye k'u ka kunsigi bɔ fura dɔ proposé an ye sa ko an kunsigiw taalen don kun tɛ sabali cɛw fo maa den mɔ kɛ n'o tɛ min minɛ k'o bɛrɛ bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko i ka Maliyabu kumana anw ka jamana i ka a kalanko minisiri e ko i ka a ma kunnafonidilaw wele wa ka bɛn ni don jumɛn ye i ka dɔn kunun ko alamisa ne kalo tile 20 ani i ka dɔn kelen ayi dɛ
o kun tɛ kunun ko ye dɛ. Awɔ i ta ni balalo. I ta ni balalo. Aya baasi tɛ. Ba kunnafonidila da ɲagaminen ta. Kamalen kɔnɔ wala baara don. Kamalen ne kɛra tile 21 tɛmɛnen. Abada. Kamalen a bɛnna alamisa ma. Ministre i k'a dɔn a ye kunnafonidilaw wele. A ko di. Ministre de l'éducation nationale. Mani. Kamalen ani kunnafonidilaw kɛlen ka kari ɲɔgɔn na. I k'a dɔn a bɛ fɔ min ma ko i k'a dɔn deuxième de presse. Ala. N'o ye ka sigi tabali kunna ka dumuni kɛ. Walayi. Dumuni kɛtɔ i k'a dɔn hakilina min bɛ a la. I ka o ta k'o da kunnafonidilaw tulo kan. Awɔ. Ko ministre ma o baara de kɛ wa. Ala. Kamalen kɛnɛ ka ministre ye mun fɔ. Examen de fin d'année 2026. Comme le ko san laban ɲɔgɔn dɔn. Tout est fin prêt. Abana. Fɛn bɛɛ lajɛlen labɛnnen don k'a ban tayi. Terminé. O dakuruya kelen bɛ bɛɛ bɔ. Samaɲana ko. Awɔ. A ko n'i ye a tali ka lajɛ. Arojɛ. Fɛn min ye i k'a dɔn anw ka ministre. Awɔ. Ni o ye kalanko ministre ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye. Manu. Ɲɔgɔn ye kɛra yɔrɔ min na o de ye centre international de conférence de Bamako. CICB. Haramu. Kamalen i k'a dɔn ɲɔgɔn ye kɛra o de kɔnɔ. Awɔ. Samaɲana ko. Awɔ. A ko ministre kɔni y'a jira k'a fɔ. A fɔ min ma fɛn min ye i k'a dɔn ko école programme scolaire kamalen ko kɔni i k'a dɔn k'a caman de exécuté la ka ban min ye écoledenw tabari kala leçon fɛn o fɛn bɛ n'u kan k'a ye a leçon yera n'i ye ɲinɛ kalantɔ ko ta k'a lajɛ bisibasama don a la écoledenw ye kalan kɛ a kɛcogo ɲuman bɛɛ lajɛlen la parce que b'a ko n'i ye a tani k'a lajɛ wa fɛn min ye i k'a dɔn kabini janvier kalo tɛmɛnen fɛn min ye 38% kɛmɛ sara la 38 kamalen ko o kɛra programme na ka janvier la ka se bi ma tɔ kɔni caman kɔni kɛra a la sɔngala ko a fɔ min ma min ye i k'a dɔn ko kapo n'o ye i k'a dɔn lakɔlidenw minnu bɛ n'u bɛna ɲɔgɔn dan kɛ o kɔnɔna na e ko olu ka baara ma nun don wa kabini kalo tile 18 kana bila tile 20 na olu ka i k'a dɔn examen nun donna sɛbɛnnikɛla ko ministre min i k'a dɔn kunnafonidilaw ka kuma la a y'a jir'u la k'a fɔ min ye an bɛ yɔrɔ min na ko bi jɔn ko ala min ye i k'a dɔn syndicat école promoteur ko kuma kɛra nin bɛɛ lajɛlen fɛ walasa examen bɛ se ka kɛ ka ban cogo min na ni baden na ka sɔrɔ gɔlɛyama don a la a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye nin examen kofɔlen ninnu ye kamalen k'a bɛ kɛ transparence de kɔnɔ tilennenya ni tilennenya wa ko i k'a dɔn fraude walima i k'a dɔn ka sujet kɛ ka futi kɛ ko kuma t'a la dɛ u ko yɔrɔ lajɛ dɛ ko kuma t'a la dɛ u ko yɔrɔnin lajɛ futi in bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ maa tɛ dɔn a ko n'i ye a ta ni k'a lajɛ san 2026 ko a taara jamana ɲɛmaa k'a bila fɛn min ye i k'a dɔn kalanko minɛ de kɔnɔ ani seko ni dɔnko kalanko ko n'a bɛ o cogo la kalanko minisiri ko fiɲɛman ka bɔ kalanko siratigɛ la fiyewu k'a da ka danaya de dara u kan nin cogo in na min b'a to u bɛ se ka kalanko labɛn cogo min na minisiri i k'a dɔn ni o ye si sabanan ye minisiri si sabanan a y'a jira k'a fɔ disposition bɛɛ lajɛlen talen don ka composition kɛ fan bɛɛ kidali b'a kɛ gawo b'a kɛ yɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen k'a fɔ ko i k'a dɔn mali kɔni don k'a bɛɛ lajɛlen bɛ examen kɛ dɔgɔya la fasere mamadu togola bolo bɛ a la a bɔra fasirisa min kɔnɔ o de ye maliyabu ye ngala ni ce awɔ kɔnɔ tɛ nin ko kun bɛ ka gɛlɛya dɛ kuma cayara dɛ ni bɛɛ b'a kɛ ɲinan a bɛ fɔ ala ni ce bɛɛ b'a kɛ ɲinɛ ala ni ce bɛɛ de b'a kɛ tabarikala awɔ a b'a wari sigi sanogo naam bɛlɛdugu bamananw n'a fɔlen don bɛlɛdugu bisimila u ko n donna ma ta kamalen donbaliya ka fisa nin bɛɛ ye tiɲɛ don dɛ ne m'a f'i ye n ko n dolen ni mana bila banni fɛ n ko biɲɛkalaja bɛ yaala dɔ cɔ a ɲɛkun na wa yen fɔ dɛ fasere de b'a ko a dun kɛ bɛ cogo di min ye kunnafoni sɛbɛnba bisimila malijɛli maaw o kɛ bɛ ka kɔrɔfɔni k'a maana bisimila a bɔkari siriki sanogo maa min bɛ a kalama min ye bɛ kalo ale tile 20 tɛmɛnen min bɛ na araba ma san 2026 a bɔkari siriki sanogo nɛgɛ kanɲɛ 19 waati an bɛ Bamakɔ suguba la bisimila fasere de b'a ko yala a ko kɛ bɛ cogo di mun y'a sababu ya mun kelen nɔ don waati bɛɛ lajɛlen la nin ne bɛ taa ni an ka jɔ fiyɛ sɛgɛrɛ jɔn ko ala ɲininkali gulon bɛ sani dugu cɛ fasere de b'a ko sufɛ nɛgɛ ale kanɲɛ cafuluka muluka waati nɛgɛ kanɲɛ 19 bisimila fasere de b'a ko
Bamako suguba maaw bɛ bɔ min kalama yɔrɔnin kelen tasuma de sinɛ ka bɔ ten balaw Abubakari Sidiki Sanogo kamalen yan ka di ni o yɔrɔnin ye tasuma a bɛ ka boli cogo min na a bɛ boli ten lahawuta fiɲɛ o fana don bɛ a senkɔrɔ kamalen maaw ka feerekɛ butigi minnu bɛ yen maaw ka feerefɛn minɛnw Sanogo jɔnko ala misi ko kɔnɔnafili ko a bɛɛ lajɛlen de kɛra tasuma ye a bɛɛ kɛra tasuma ale sɔrɔkun kelen ye k'a bɛɛ yɛlɛma ni k'a kɛ buguri jɛlen ye ten bangebage fasiri de b'a ko jɔnko ala a ko waati min na kɔrɔfɔ kɔni n cɔrina fa bɛɛ fɛ waati kelen la finitigiw minnu ka wulikajɔ a n'u ka caw bɛn bɛ tasuma fa ma sapɛri pɔnpiye mɔgɔw ko tɛ wa kamalen ka fara gendarmew kan polisiw kɛrɛfɛ tɛ kamalen maa o maa de bɛ yen ko a bɛ kɔrɔfɔ in maana a bɛɛ lajɛlen kɔni y'i sen fa ni ka se nin yɔrɔ kɔfɔlen in na ka dɛmɛ don feerekɛlaw ka minɛnw ma Abubakari Sidiki Sanogo misi ko minɛn caman butigi caman u ko ni sɛbɛkɔrɔ jeni na fasiri de b'a ko wa o ma k'a bannen koyi a ko o waati kelen fana na min ye sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 23h a ko Kayeba Diabaga tɛ donda kelen ani bɔda kelen ko Kaye fana jɔ a fiyɛ kamalen ko araba su ka dugu jɛ o alamisa kelen la kamalen ko ta ye Kaye fana jɔ a fiyɛ minɛ dɛ ala Kaye Bamakɔ Jawara Keyita mun kɛra maa bɛ yɛrɛ ɲininka nin na dɛ n'a fɔra kuma o kuma anw de ka dɔgɔ fɔ bɛ ka jeni kuma o kuma a bɛ jeni mais Jakarija ne bɛ proposition min kɛ u ye kuma bɛɛ o est-ce que u t'a lajɛ ka sugu installation bɛɛ bɔ yen ka segin a kan wa n'o nɔgɔyara o ka ɲi n'o nɔgɔyara kamalen o ka ɲi sani u ka sugu bɛɛ ci k'a jɔ kura ye ka tila ka segin a installation kan est-ce que u t'a kɛ ten n'o ɲɛna n'o sera ka kɛ dɛ o ka ɲi parce que sugu dɔ kɔnɔ n ti yala yen kosɛbɛ i Jawara Keyita kunnafoni tɛmɛnen bɛ sugu kɔnɔ cogo min na kojugu den da don dɛ nka o fana tɛ kojugu ye kojugu bana man jugu dɛ n'i ma bana sugu dɔn o de b'i fa jɔnɔ tiɲɛ don Sanogo i bɛ don suguba kɔnɔ bitigi immeuble minnu kɔnɔ immeuble k'a fɔ ko bitigi dɔ ye nin ye ko tasuma fagara ko inspecteur wa muso o bɛ sɔrɔ butigi min kɔnɔ k'a bɛ yan an ka sécurité kama an kan ni tasuma wulila an bɛ se ka boli k'a ta ka tasuma fa o butigi ka dɔgɔn dɛ parce que maliyɛn tɛ sigi ni foyi ye merci fɛn bɛɛ bɛ cun maliyɛn kan i bɛ butigi compter 10 inspecteur bɛ bitigi min kɔnɔ Sanogo a tɛ tɛmɛ 2 kan i y'a ye alors que e b'o o tasuma fala min ye i b'a san wari hakɛ min na ka n'o wari lajɛ dɛ sango kelen de don n'i y'a san k'a bila i ka butigi da la ou bien k'a bila i ka butigi kɔnɔ k'a gulo fan dɔ fɛ ni nin n'a ɲɔgɔnnaw kɛra sapeur bɛ n'aw sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ o y'a tasuma tɛ bala ka kɛ balawu tasuma mɛnɛ o mɛnɛ tasuma bɛ sisi de bɔ fɔ tasuma ka mɛnɛ o mɛnɛ a bɛ kɔ ni sisi tiɲɛ don bon n'o y'a sɔrɔ sisan inspecteur b'aw bolo a bɛ se k'a ta k'aw yɛrɛ dépanner a nata ne kɛ sapeur k'aw sɔrɔ yen ça c'est vrai mais i bɛ bitigi min woloma suguba kɔnɔ immeuble jɔjɔlen bɛ fan 14 bɛɛ fɛ kamalen k'a ye ko nin bitigi kɔnɔ ko olu ta filɛ nin ye ninnu ta filɛ nin ye bilahi n'i y'a bitigi ta 10 o ta 2 de a bɛ 2 de kɔnɔ a ka gɛlɛn walahi nin ye kojugu ye courant mana dégâts kɛ cogo o cogo a bɛ tiɲɛni kɛ a bɛ tiɲɛni kɛ wa tasuma fana mana bonya cogo o cogo palanfaji o b'a juguya de ça fait i ni yɛrɛ ɲininka quoi ne kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ de bɛ se ka cigarette min k'o mɛgu fili ye walima ko alimɛti bɛ tila mɔgɔ dɔ la k'o bin suguba kɔnɔ ne ma d'a la wa n bɛ min f'i ye maaw ma min faamu nin bitɔn in filɛ sisan ɲɛ tɛ ji la wa ji yɛlɛma i k'a kɛ essence ye n bɛ ka min fɔ diɲɛ kulo b'a la de k'a kɛ se k'a lajɛ kamalen i bɛ cigarette minɛ k'a bila la a bɛ sa de e bɛ k'a faamuya n tun t'o kalama mais tasuma mɛnɛ de ka jugu essence ma quoi par exemple i bɛ ka cigarette minɛ ni birike min ye birike ma bɔ a la dɔrɔn essence kɛ nin kɔnɔ i ka birike kɛ k'a mɛnɛ dɔrɔn a b'a ta n y'a sɔrɔ i yɛrɛ la ko inspecteur wa inspecteur ne ko ji de bɛ k'a kɔnɔ wa mun bɛ k'a kɔnɔ gazi sugu dɔ de bɛ k'a kɔnɔ mais
Ndaro ma fi cogo min na quoi. N fana tɛ nin kelen dɔn dɛ. A pudurulama don quoi. N'u y'a fiyɛ m'a jɛman bɔtɔ ye fɛnɛ. Voilà mais jɛman bɔtɔ ye. Mais ndaro ma fi cogo min na a sumaya barika de ka bon quoi. Comme bon n tɛ gazi ko ɲɛdɔn n tɛ se ka kuma kan kojugu nka. A moto ta tɛ yen. A moto ta tɛ yen. Sinon bon a bɛ se ka kɛ a moto ta bɛ yen mais ne m'a ye. N tun b'a dɔn ɲini k'a gulon n ka moto la. N'o tɛ a mobili ta bɛ yen a mobili sugu bɛɛ ta bɛ yen. O de la hali n'i taara sa k'i bɛ t'i ka mobili la don visite kɔnɔ. Visite mɔgɔw fɛ yen. tant que i m'a san pour que olu yɛrɛ k'i ka mobili la nin b'a la nin b'a la nin t'a la f'olu k'o tasuma fagalan in de ye fɔlɔ. A banna. tant que tasuma fagalan in ma ye e ka mobili tɛ ladon visite kɛyɔrɔ la. Voilà o de y'a kɛcogo ye o. Bon bitigi fɛn o fɛn bɛ yen bi miliyari de bɛ ka bitigi kɔnɔ i ka marchandise c'est des milliards. Walayi. nin den fila nin den saba sanni ka bila i ka bitigi kɔnɔ o tɛ foyi tiɲɛ. Walayi. o ye kelen o bititigiw ka pare. immeuble bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo normalement immeuble dondabaw la. u kan ka nin den saba den naani gulo ye. Walayi. nka n'i y'a gulo lafogaride sigi a kɛrɛfɛ dɛ n'o tɛ dɔ b'a suɲɛ ka taa feere. Fajiridi ba ko a ko jɔn ko ala waati min na tasuma wulilen bɛ Bamakɔ kɔnɔ anw ka suguba cɛmancɛ la nɛgɛ kanɲɛ 19 waati Kamale kunnafoni ko o waati kelen fana na nɛgɛ kanɲɛ 23 23h ko ta wulila Kaye ale fana jɔ a fiyɛ kɔnɔ Abubakari Sidiki Sanogo min kɔni ye Kaye ba Jabate a ɲɛma n'o ye a gouverneur ale ka ciden ani fo ka taa se monsieur le maire Kamale ani Kaye maaba caman k'u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na Kamalen jugu o ye n teri ye a k'u de faralen filɛ ɲɔgɔn kan ni ka kɛ farisogo kelen ye wa siga t'a la ka wulikajɔ ni k'o boloda yaasa tasuma in a bɛ se ka faga cogo min na k'a ba ten bɛɛku Fajiridi ba ko a ko tasuma in fagara sapɛri maaw fɛ dɛ ko nka ko a kɔni a kɔlɔlɔ de bonya na ka d'a kan Bamakɔ suguba ni Kaye suguba ko minɛn caman de bɛ jagokɛminɛnw ni ko wɛrɛw la minnu sɛbɛkɔrɔ jini na tasuma a ka haramu ala dun ka fara a kan dɛ Malijati maaw olu ko ko u na ni kunnafoni ye don wɛrɛ taalen ɲɛfɛ minnu m'a bɔ kɔrɔ k'u n'o sɛbɛn n'u y'o sɛbɛn n'a fana y'a ye an tɛn'o lakali baasi tɛ kɔrɔfɔ de ye nin ye Jakarija Keyita ɲana n'o tɛ ne ma maa si ye Mali la fɔlɔ b'a fɔ n k'a ma kɛ dɛ ne ma maa ye Mali la fɔlɔ ko tasuma i ka butigi jeni k'i dɛmɛ na ni wari y'anw fɛ yan a bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ dɛ ayiwa baasi tɛ ne de m'a ye tabarikala Kamalen bɛ taa ni kunnafoni ye a ye da ala kun sɛbɛn min bɛ n bolo a bɛ wele ko i ka dɔn Afrique News Kamalen i k'a dɔn a sɛbɛkɔrɔ kuma na a ko Mali i k'a dɔn an ka ministre min bɛ yen n'o ye ministre des affaires étrangères i k'a dɔn e de la coopération internationale n'i y'ale kofɔ bɛɛ o ye Abdoulaye Diop manalen de ye sɛbɛnnikɛla ko min ye i k'a dɔn Abdoulaye Diop k'a kuma na a ye i k'a dɔn foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ci jɔnni ma Irisi jamana i k'a dɔn Abdoulaye Diop e ko a ma Irisilakaw i k'a dɔn a ma wale ɲuman dɔn wa fɛn min ye Vladimir Poutine hali ani Irisikaw ka i k'a dɔn maaba min bɛ yen n'a bɛ wele ko Igor Ngurumiko a ye i k'a dɔn folikan bila ka taa di u ma fɛn min ye Abdoulaye Diop i k'a dɔn a ye mun fɔ na n k'a f'i ye a ko Vladimir Poutine Igor Ngurumiko interesse ni Mali na zodo unda za sumu Bele Kamalen ne ka kuma tɛ sa ko kɔrɔ bu ma wele ka kuma de don Irisi kan tɛ a ye kelen k'a fɔ k'i bɛna fɔ n ye ne kun ye ka n concentré sa o Irisi kan wɛrɛ kan ne kun ye ka n concentré dɛ ayi bɔn ne bɛ Irisi kan o da ye bu ma wele ka Irisi kan ye n'o tɛ n b'a dɔn Barafamadaya Sisimadaya ne b'olu de mɛn n'o tɛ Irisi kan tɔ ninnu ka fɛgɛ an t'olu mɛn o olu ka fɛgɛ i ka bon cogo min na i dalo k'a ka bon di de sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn an ka Mali fɛn min ye i k'a dɔn k'a kɔni i ka a ye folikan bila AES tɔgɔ la ka folikan bila Burkina ani Niger tɔgɔ la k'a ɲɛsin jɔnni ma Fédération Irisi Irisikaw bɛ wuli ka jɔnni cɛsiri minɛ anw fɛ yan ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di u ma o la bari sɛbɛnnikɛla ko tile filanin in na n'i ye a ta ni ka a lajɛ jɔn ko ala min
i ka dɔn RC o ni anw ye tɛgɛdi ɲɔgɔnma min kɛ ni o ye coopération ye k'a labalolen don o de ye labaloli dan ye sɛbɛnkɛla ko a ko n'i ye Atani ka lajɛ fɛn min ye RC jamana i ka dɔn o kɔni jamana caman bɛ yen o ni Mali ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma a bɛ ka o jamanaw tɔɔrɔ n'i y'o jamana dɔw ta k'o lajɛ fɛn min ye diɲɛ jamanaba caman bɛ a la nka k'ale o n'a ta bɛ RC k'olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka fara anw kan min ye terroriste kɛlɛ an bɛ se ka i ka dɔn o kɛ ka bɔ an dala cogo min na fasirikɛbaa ka fɔ la a ko ni an ka kɛlɛ ta k'a lajɛ k'a bɛ fɔ kɛlɛ ma de ko guerre informationnelle o guerre informationnelle fɛn min ye i ka dɔn diɲɛ setigi jamanaw olu ka kunnafoni so minnu bɛ yen u bɛ k'a essayer ka kunnafoniw ta k'a munumunu k'a k'u sago ye i ka dɔn ka tiɲɛni kɛ n'a ye a sɛbɛnkɛla ko a ko RC jamana y'a faamu o de kɛra faamu cogo dan ye an bɛ don min na i ko bi a ko n'i ye Atani ka lajɛ fɛn min ye i ka dɔn an ka jamana kɔnɔ yan a bɛ taa maa 10 ani damadɔ la olu de bɛ sigi ka fɔ la i ka dɔn ministre n'o ye Abdoulaye Diop ani olu cɛ ka kuma min ye i ka dɔn RC jamana i ka dɔn u ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Mali kɔnɔ yan n'o ye Ibɔr Ngolomi ko ye u ka kuma ni a ye walasa ci bɛ se ka se a lase yɔrɔ la cogo min na k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana jɔn ko Ala an bɛ yɔrɔ min na i ko bi tigɛli ɲɛna min bɛ an n'u cɛ nimisa tɛ a la b'a ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi fɛn min ye RC jamana k'u kɔni folen don wa an bɛ jɔyɔrɔ min na Mali kɔnɔ k'u jɔyɔrɔ falen don o ye jɔyɔrɔ fa dan ye Jakarija Keyita Fasiri André Bello Nugova ale bolo bɛ sɛbɛn in na kamalen a diyara an ye yɔrɔ nin min ye wa dɔw de bɛ ka taa sɛbɛn kogobolo dɔw la kɔrɔnfɛ fan fɛ yen ko RC ka taga dɔw de bɛ ka t'o sɛbɛn kogobolo fɛ yen maa jugu maa danafɛn jugu o ye communication sugu dɔ de ye u bolo n'o kɛra sa u b'o filmer k'o bila réseaux sociaux kan mɔgɔw bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko Mali yɛrɛ de bɛ ka RC jamana mɔgɔw gɛn o communication dɛ u b'o k'o de kɛ nka u tɛ min kalama a tɛ sira sɔrɔ malidenw sɔmina ka ban malidenw ye fɛn bɛɛ faamu RC ye fɛn bɛɛ faamu n'a yɛrɛ y'a sɛbɛn kogobolo kan k'an ko RC ka taa an bɛ don du kɔnɔ k'a sɛbɛn ko RC ka na a banna aw b'an ta kɛ kogo kan an b'an ta kɛ du kɔnɔ Jakarija o de ka bannen ninnu waati sera tabarikala an bɛ bi taa i ka dɔn ɲɔngiri yan ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na don wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ka tɛmɛ ni kunnafoni wɛrɛw ye min ni bitaw tɛ kelen ye an bɛ Ala fɔ k'a wale ɲuman dɔn k'a fɔ a ye k'a ni ce bi yirali la anw na ka segin nin kɛnɛ kan yan Ala ka haminako nɔgɔya amina ya rabi wa salam